Kunnafoni show jabarani lajɛbagaw, aw minnu b'an filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen to aw sigiyɔrɔ la. An mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la, min de ye Tunisie, Espagne, Italie, France, Sénégal, Abidjan, fo ka na se anw ka faaba kɔnɔna na yan, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka don o don aw ka kulomajɔ la. An min b'aw yira la don o don k'an ka nin baara in ka di aw ye, an bɛ baara in partage k'a aimer. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen to aw sigiyɔrɔ la. Bi ye jumɛn ye? Avril kalo tile 22, san 2022. An b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila Mali kunnafoni show kunnafoniw kɛnɛ kan. Fana daminɛ la sa, an b'a daminɛ ni anw ka minisiri ɲɛmaa, n'ale de ye Choguel Kokalla Maïga ye. Komi a bɛ tile 2 bɔ, an kun bɛɛ lajɛlen kun y'a ɲɛfɔli k'aw ye k'a yira k'a fɔ sa k'ale kɔni kun kan ka tɛmɛ anw ka sariya soba mɔgɔw ɲɛma, n'o o de ye CNT mɔgɔw ye. N'a ye baara minnu kɛ sa, n'a tun bɛna taa o baara kofɔlen ninnu yira CNT mɔgɔw la. O hukumu senfɛ, minisiri ɲɛmaa, n'o de ye Choguel Kokalla Maïga ye, kuma kologirima min yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in na, ni jamana kɔnɔden fanba yɛrɛ kɔni kan ka min to hakili la, o de ye Choguel Kokalla Maïga kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko cɛmancɛ fanga ko bɛn kɛra a kan, ko o kɔni ye san 2 ye. Ani min yɛrɛ ko k'a fɔ k'an bɛ bɔ CEDEAO la, k'an ka jamana tɛna bɔ CEDEAO la, min yɛrɛ fana sa k'a fɔ ko an ka jamana bɛna a ka wari dilan, ko o kuma kɔni ma fɔ fɔlɔ. Ko jɛɲɔgɔnya o b'an ni Faransi cɛ halisa, ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a faamuya sa k'an ni Faransikaw bɛna sigi ka kuma ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ walasa jɛɲɔgɔnya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ, a ka kɛ jɛɲɔgɔnya ye an bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ min na. Ani kɛlɛkɛcɛden minnu b'an fɛ yan MINUSMA, ni olu yɛrɛ ka tagaliko yɛrɛ kɔni kun fɔra, Choguel Kokalla Maïga ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni ka sɛbɛn ko o bɛna kurakuraya, ko bawo ko MINUSMA ko tɛna ta ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ. Bakuruba la sa, nin kuma ninnu yɛrɛ de kɔni fɔra CNT kɔnɔna na, min yɛrɛ ni jamana kɔnɔden fanba bɛ se ka min sɔnni sigi min kan. N'an taara an ka kunnafoniya dɔw kɛnɛ kan, n'o bɛ wele ko kojugu kɛlɛba, an ka finitigila ka denmisɛnnin dɔ kɛrɛnkɛrɛn, n'ale yɛrɛ de kɔni bɛ garde nationale la, kabakoba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra, bawo u y'a yira k'a fɔ sa ko ka kɛ ni nin finitigila ka denmisɛnnin yɛrɛ, ale kɔni ka baara yɛrɛ de ye sa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ kaso ladenw la kɔlɔsili la, k'ale ka baara yɛrɛ de kɔni ye olu dɛmɛli ye. O hukumu senfɛ sa, u y'a yira k'a fɔ sa ko nin finitigila ka denmisɛnnin yɛrɛ, ko a kɔni minɛna ni ɲɛnamini fɛn manani bɔrɔ fa 2 ye, min yɛrɛ n'a yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka don n'a ye kasoladenw kan. Kasoladenw ka kɔlɔsilikɛla ɲɛmaa, n'ale yɛrɛ kɔni colonel Adama Gindo ye, ale n'a ka cɛdenw ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ fo ka taa se jateminɛ senfɛ, u kɔni y'a ye k'a fɔ sa ko nin finitigila ka denmisɛnnin yɛrɛ kɔni, ko ɲɛnaminifɛn kun b'a bolo min n'a tun bɛ fɛ k'i kunda n'a ye ka don n'a ye kasoladenw kan, min yɛrɛ n'o ko in yɛrɛ kɔni balilen don kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna na sa, olu kɔni ye nin ɲɛnaminifɛn in minɛ a la, minnu kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko garde nationale mɔgɔw ka ɲɛmaaba, ko o kɔni kumakan makɔnɔnen don kosɛbɛ nin ko in na. Halisa n'an tora an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoniya la, kɛrɛnkɛrɛn na n'o ye garde nationale mɔgɔ, olu yɛrɛ kɔni bɔra ka baara ɲɛnamaba de kɛ, bawo ka kɛɲɛ ni sunkalo hukumu kow ye, olu kɔni bɔra ka suntigɛba dilan u n'u tɔɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ. Min yɛrɛ o kɛnɛ in kan sa, an ka minisiri min sigilen don finitigilakaw fo ka taa se finitigilamɔgɔ kɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli ma, o tun bɛ kɛnɛ in kan, fo ka taa se an ka colonel Modibo Kone, n'ale yɛrɛ kɔni jijalen don an ka jamana lakana ko la, fo ka taa se an ka général divisionnaire Umaru Jara ma, olu bɛɛ kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Nin kɛnɛ in kan, u y'a yira k'a fɔ sa ko nin kɛnɛ in yɛrɛ kɔni sigi kun tɛ foyi ye walasa ka jɛɲɔgɔnya tɔ sabati finitigilamɔgɔw, n'olu bɛ wele ko garde nationale, olu ni ɲɔgɔn cɛ, baw n'u y'a yira k'a fɔ sa ko ɲinata in y'a tako fɔlɔ ye, wa ko ɲinata in yɛrɛ kɔni tɛna kɛ tako laban ye. Min n'u y'a yira k'a fɔ sa ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ, ko n'u yɛrɛ dama yɛrɛ kɔni jɛna k'u jɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma, k'u ka baara ye min ye ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ, ko nɔ belebeleba bɛna bɔ o la. An ka parti belebeleba min bɛ yen, n'o bɛ wele ko parti SADI, olu ɲɛma, olu kɔni bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ, bolonɔbila sɛbɛn min n'u kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ sa k'a kɔni bɛ tile damadɔni bɔ, ko ja dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ, n'o yɛrɛ kɔni kɛbaga ye Fajigi Tarawele, n'a kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ sa k'olu ka parti ɲɛma, n'o de ye Umaru Mariko ye, fo ka taa se an ka diinɛ ɲɛmaama in ma, n'o Imam Diko ye, ko olu kɔni kɛlen don k'a latigɛ sa ko ka jamana cɛmancɛ fanga kɔ tiɲɛ, ko olu kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ juguw tigɛ an ka jamana ɲɛma, n'o ye colonel Asimi Goyita ye, k'u kɛlen don ka fɛɛrɛ juguw tigɛ o kama. Min yɛrɛ ni kuma lankolon caman yɛrɛ kɔni bɛ nin ja in kɔnɔ, n'a a bɛ ka bila bɔlɔlɔ sira sanfɛ. O hukumu kɔnɔna na sa, olu kɔni bɔra k'a fɔ sa ko olu kɔni bɛ nin ko in ɲangi, olu ma jɛn n'a ye, wa ko nin ko in tɛ tiɲɛ ye, ko mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin ko in bila bɔlɔlɔ sira sanfɛ, k'olu bɛ weleli bila an ka kiiri sariya mɔgɔw ma, k'u kɔni ka wuli k'u ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ, ko bawo ko nin ko in kɔni tɛ tiɲɛ, wa ko u man ka sɔn nin ko manamana ko nasugu ninnu ka bila bɔlɔlɔ siraw sanfɛ. Min n'u kɔni kulekan bila ka taa an ka kiiri tigilamɔgɔw ma, k'u kɔni ka wuli, ko mɔgɔ mɔgɔ kɔni bɛ nin ko in kɔfɛ, ko walasa a bɛ se ka lanɔgɔ don olu ka parti ɲɛma, n'o ye Umaru Mariko ye, fo ka taa se Imam Diko ma, k'u kɔni ka wuli k'u ka ko in sɛgɛsɛgɛ walasa yeelen o bɛ se ka bɔ nin ko in na cogoya min na. taa Ogosagu. N'an sera Ogosagu, a yirala k'a fɔ sa ko Ogosagukaw ka élu municipal dɔ n'a bɛ wele ko maire, ko banbaanciwale mɔgɔ yɛrɛ kɔni taara bin o kan ko k'o bɔnɛ a ni na Ogosagu dugu kɔnɔ. Min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka badabada dali nɔgɔya ye, ko lakana bɛ fan o fan, k'ala Ala ka segin an ka jamana kɔnɔ, Ala ka sebaaya di an ka finitigilamɔgɔ ma ni banbaanciwale ninnu mɔgɔ ninnu kan, walasa u bɛ se ka lakana sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana kɔnɔ. N'an taara kalanko kun kan, a yirala k'a fɔ sa ko kalankuncɛ baaraw, ko olu kɔni bolonɔbila sɛbɛnw bɔra, min n'u y'a yira k'a fɔ sa k'anw ka cɛmancɛ kalanso kɛrɛnkɛrɛnnenya na, mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni kan ka baki kɛ sa, ko olu kɔni ka jaabiw bɔra, min n'u y'a yira k'a fɔ sa ko ɲinata ko kɔni bɛ kɛ juillet kalo tile 18 fo ka taa se juillet kalo tile 21 ma. Min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka garisɛgɛ ɲuman di lɔkɔliden bɛɛ lajɛlen ma. N'an tora an ka kunnafoniya kɔnɔna na, an bɛ taa Kucala, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucalakaw ka dugumisɛnnin min bɛ wele ko Kolɛnego. A yirala k'a fɔ sa ko banbaanciwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni taara bin olu ka sous-préfet ka baarakɛyɔrɔ kan, min yɛrɛ n'u kɔni ye tasuma wuli o baarayɔrɔ in na, fo ka taa se an ka mɔgɔ minnu sigilen don kungo kɔnɔna ani ji lakanani kunkanko ma, k'u taara bin yen o mɔgɔw fana ka baarakɛyɔrɔ kan, ko ka tasuma wuli yen fana na, ko ani ko u kɔni bolila ni moto saba. Min yɛrɛ ni kunnafonidila yira k'a fɔ sa ko ni banbaanciwale ninnu kɔni tun bɛ se mɔgɔ 10 ma, ko u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tun bɛ moto sanfɛ, k'u kɔni y'u ka nin baara cɛjugu in kɛ Kucala dugu in kɔnɔna na, ka tila ka boli ni moto saba ye. Min n'an bɛ dugawu kɛ halisa ko lakana bɛ fan o fan, ko Ala kɔni ko o na anw ka jamana kɔnɔ, k'Ala k'anw ka jamana kisi ka bɔ ni banbaanciwale ninnu tɔɔrɔ ma. An bɛ taa Ansongo. N'an sera Ansongo sa, halisa walasa ka se ka silamɛya kɛcogo ɲuman o kɛ Ansongo dugu kɔnɔ cogoya min na, o hukumu kɔnɔna na sa, a yirala k'a fɔ sa ko Ansongo misiri welela 20, ko kalan yɛrɛ kɔni taara kɛ olu kun, ko kalan yɛrɛ walasa u kɔni bɛ se ka silamɛya baara sabati ka ɲɛ cogoya min na halisa, ani u kɔni bɛ se k'u ka misiri wele kɛ cogoya min na ka ɲɛ sa Ansongo dugu kɔnɔ. Min yɛrɛ kɔni n'o baara kɔni kɛra Ansongo dugu kɔnɔ bi donya in na. N'an taara kɔkan kibaru la, Irisilakaw ka ɲɛmaa Vladimir Putin n'a ye kunnafoniya di a ka kɛlɛkɛcɛdenw fɛ, min n'a y'a yira k'a fɔ sa ko ale kɔni nisɔndiyalenba don, bawo ko ni kɛlɛkɛminɛ Rusilakaw ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɔra ka a essayer k'a dɔn k'a fɔ sa ni a sɔrɔ ni kɛlɛkɛminɛ jugumanba ye, o kɔni tun bɛ min na ni kɛlɛkɛminɛnw bɛ na o de kɛ. Min yɛrɛ Vladimir Putin y'a yira k'a fɔ sa k'ale nisɔndiyalenba don, ko bawo k'ale kɔni tun bɛ ka fɛn fɛn ɲini, ko ni kɛlɛkɛminɛ in n'o ye Smerch ye, k'o kɔni bɛ o mako dilan. Mali kunnafoni so jamana lajɛbagaw, ni kunnafoni dama dama de tun b'an bolo ka da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw bɛɛ lajɛlen ka tulomajɔ la. Bi ye juma ye, an b'a fɔ k'Ala ka juma barika nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Sunkalo tɔ ye min ye sa, halisa an bɛ dugawu kɛ k'Ala ko o limaniya ni o fanga d'an bɛɛ lajɛlen ma. A musaka ko ye min ye, k'Ala ko o nɔgɔya an ma. An b'a a tile 10 laban na, n'o ye dugawu jaabi kuma ye. An bɛ dugawu kɛ ko hamina ko hamina ko mana kɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na, k'Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka hamina ko wuli ka bɔ an kan.